Maliba TV 1 jabaranin filɛbagaw, aw bisimila aw ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan. Golomasi tabaw ka kunnasigi maa ɲɛmaa ye laseli kɛ ka bɛn ni kununko tarata ye juillet kalo tile 7 san 2026 min na a b'a jira ko golomasi tabaw n'u jɛɲɔgɔnw ka sanfɛ susuli baaraw bɛ senna hali bi ani fi. O de hukumu kɔnɔna na ko larawe minnu kɛra juillet kalo tile 6 kɔnɔna na, a kɛla ko sanfɛ susuli 35 de kɛra, ko min kɛra sababu ye k'u ka mobili blindé 5 halaki fo ka taa se pick-up 20 ni moto 100 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma minnu tiɲɛna. A jirala kɔ ko baara in kɔni kɛra sababu ye ka jatigɛwalekɛla 200 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko bɔ baara la. O sira fɛ état major b'a ka cɛdenw fo u ka wulikajɔ banbali n'u ka cɛsiri la jatigɛwalekɛlaw kɛlɛli la jamana kurukara fan bɛɛ la. O kɔfɛ Sajola polisiso ye boloda kɛ maa 4 kan siga kɛlen don minnu na k'u bɛ misi suɲɛ kɛ, ko wulikajɔ baara dɔ de senfɛ ko bɔ kɛra maa ninnu kan ka sogo sonyɛnen dɔ to u bolo min tigi dɔnna ka sabu kɛ a ka mariki tun b'a ka sogo kan. A jirala ko sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na fo ka taa boloda kɛ u jɔɲɔgɔn tɔw kan. O kadara kɔnɔna la finitigilakaw bɛ wele bila jamanadenw ma u ka siganamako bɛɛ kofɔ nɛgɛjuru sira 1 0 ani 1 na. An bɔra an taa kɔkan kibaruya kunnafoni na, an bɛ don RD Congo. A jirala yen k'a bɛ waatinin bɔ AFC M23 maa murutilenw ka taama cayalen don Lubero gun kan Kivu woroduguyanfan fɛ, ko min bɛ ka mɔgɔw lasiran ka sabu kɛ kɛlɛ wɛrɛ kana wuli ka kɛ ni sigida kunnafoniya sɔrɔlenw ye ko kɛlɛkɛcɛw ni golomasi tabaw ka minɛn dɔw bɛ tɛmɛtɛmɛ la, k'o bɛ ka kɛ sababu ye ka du caman kɔni wajibiya k'u sigiyɔrɔ bila ka taa yɔrɔ lakanalenw na. An b'a kuncɛ Namibi ye jamanakuntigimuso Netumbo Nandi-Ndaitwah bɛ tile 2 taama kɔni na Chine jamana kan ka ta juillet kalo tile 5 ka taa se tile 11 ma san 2026 walasa ka jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛkabaara sabati. U ka kumaw bolila kɛrɛnkɛrɛn ma dugujukɔrɔbɔ nafolo dakun, kuranko, sɛnɛ, sirabaw dilanni, kɛnɛyako, sɔrɔ ani yiriwa kuntaalajan. Wa ko jamana fila ninnu b'a fɛ ka jagokɛ siraw sabati u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ min na. Nin de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.